Ambalima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛn ye mars kalo tile 29 ka taa bila karidon avril kalo tile 4 na o wagati o dɔgɔkun kibaruya de bɛna lase aw ma farafin kalo tile 16 ka taa bila farafin kalo tile 22 la dolo jate la bi tɛnɛn ye funteni kalo fɔlɔ tile 9 sɔrɔ ka a bɛ taa laban funteni kalo fɔlɔ tile 15 ka aw ladɔnniya ko an bɛ bele mɔgɔw ka wagati la doloba min bɛ mara la ni wagati na o de bɛ bɛn marsi ma ni arabu ko mariku ni anw yɛrɛ b'a wele ko hɔku o hɔku dolo in de nɔrɔ barakalen don dugumakolo kan ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma n'o ye bele mɔgɔw ka wagati k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye baara nasugu minnu ka di ninnu na o de bɛ tali kɛ fini kan ni an b'a fɔ ma métier de guerre fini baaraw olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ k'a daminɛ surasiya ka taa se polisiya ma fɛn fɛn bɛ tali kɛ fini baara kan o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw ani kursuw minnu bɛ tali kɛ boli kan olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani nɛgɛ baaraw nɛgɛ baaraw ani nɛgɛw bɛ yɛlɛn yɔrɔ minnu na o baara kofɔlen ninnu ani fo ka taa se sudeliw ma o baara kofɔlen ninnu o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na opération baaraw olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se boucheya ma o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani dugutagaw olu baaraw olu ka di ninnu na kosɛbɛ olu ye dakanko ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u b'o hakili to u kunyanfan de la kunkolo choc minnu bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ kunkolo la ka taa ɲɛdimi tulodimiw fo ka taa se jolifɛnw hali ni ye nin denmisɛnninw jateminɛ minnu ye denmisɛnnin fitininw y'a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u ka fɛn banani fanba a caman bɛ kɛ kunkolo yan fanfɛlaw la kunkolo la joginniw olu de bɛ se ka ninnu sɛgɛn u bɛ se k'u hakili to nin yɔrɔnin na olu ye dakanko ye mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya a sirilen don i kelen de bɔgɔ la an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔgɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakilina kow ka can kosɛbɛ wa faratima ko aw ka se ka aw kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ hakilina kow ka can wa hakilina filan minnu bɛ aw la olu bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka sumaya don aw ka waleyaw la n'o tɛ bɛn bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka a jigida garisɛgɛ balilenw ka garisɛgɛ cuncunniw minnu bɛ sɔrɔ yɔrɔ jan fɛ garisɛgɛw aw bɛ se k'aw jigida olu kan jigiya sira o barikalen don nka aw k'aw kɔlɔsi faratimakow la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko wasa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko wasa ani yɛlɛdaw aw bɛ se k'aw jigida olu kan fan caman fɛ teri sira fɛ jigiya sira fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw ye gɛlɛya sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka sira o jɛlen don ka taa sira caman fɛ wa aw fɛlen don fana mɔgɔ caman bɛna a ka jigisigi kuma fɔ aw ye ni aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase olu ma cogoya minnu na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
ko wulikajɔ ani jijaw olu barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ kamasɔrɔ ni aw y'aw jigi da mɔgɔ wɛrɛw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔw la ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la fo aw yɛrɛ k'aw cɛsiri ka wuli ka jɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔya don aw ka ko caman na nka ni aw y'a ka ko bila mɔgɔ wɛrɛw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka gɛlɛya ani basigibaliya sɔrɔ o ko la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ balilenw ko aw bɛ se ka jigi da olu kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so faso so denw kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da waleya caman kan ko o bɛ se ka sabati cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu sabatili la garisɛgɛ siraw olu ma jɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko aw bɛ se ka kibaruya sɔrɔ garisɛgɛ ko la nka a ka gɛlɛn aw ka se ka o garisɛgɛ ninnu minɛ aw tigɛ la ni aw bɛ se dusu aw k'o bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka aw muɲu kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni tɛ aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankan ni futinɛw olu de bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ jama minnu bɛna se aw ma ka wuli ka se aw ma fo aw ka aw janto aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw olu de kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw bɛ se dusu aw k'o bila fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati la ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan garisɛgɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ wasa lase aw ma a bɛ se ka jigi da olu kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya olu aw ka kɛnɛya o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko wulikajɔ banbalen don aw fan fɛ kosɛbɛ fɛn min aw ka waleyaw ka ca sira caman fɛ o bɛna kɛ sababu ye ka se ka sɛgɛn ani farifaga lase aw ma ni wagati in kɔnɔna na ko aw mago bɛ farikolo yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na hakili yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na kamasɔrɔ aw ka kow ka ca kojugu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ lafiya min nɔfɛ funu nana kɛ fari jagabɔ ye aw bɛ se ka baara dɔw jateminɛ k'olu sonsori ni wagati in kɔnɔna na ka se ka fari bɛ se ka lafiya cogoya min na n'o tɛ ni aw ka dɔgɔkun ko k'a bɛ sumaya a sababu bɛ se ka bɔ farikolo sɛgɛn na n'o tɛ garisɛgɛ sira jɛlen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ sira olu jɛlen don kibaruya sira olu fana jɛlen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balance mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko basigibaliya fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw mana fɛlɛ o fɛlɛ de tigɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw b'a fɛ ko aw ka ko ka kɛ cogo min na aw sagona k'a ka gɛlɛn ko ka kɛ ten nka kɛnɛya o bɛ yen nɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka garisɛgɛ sira o jɛlenba tɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw bɛ se kɛnɛya min bɛ aw la aw kan ka o kɛnɛya in de matarafa ka se ka wulikajɔ banba k'aw cɛsiri ka bɛn ni dɔgɔkun nataw ye a ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw olu de bɛ aw kun kan fo aw ka kɛ sabalibaga ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna se ka hakilina ko fɔ aw ye min bɛna aw yɛrɛ fana dusu bɔ aw kan ka sabali ka muɲu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mankan bɛ se ka kɛ sababu ye ka garisɛgɛ dɔw bɛ yen n'a kun kan k'o sɔrɔ mankan bɛ se ka kɛ sababu ye wali dusu bɛ se ka kɛ sababu ye o bɛ tiɲɛ o bɛ taa ka aw dan fo aw ka muɲu ka sabali nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka wasa sɔrɔ ani yɛlɛda sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya o sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Taala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko
aw yɛrɛ jigila aw ni mɔgɔ a ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ani fo ka taa se aw ka baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ma futinɛ bɛ se ka don aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ aw dusu bɛ se ka bali ka bɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na waleya caman na kamasɔrɔ o ye wagati yɛrɛ ko taabolo ye fo aw fana ka se aw dusu la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ ko fitinin a bɛ se ka kɛ dusubɔ ko ye aw bolo wa ni aw dusu bɔla n'aw ma se aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun kɔnɔ a bɛ se ka taa ka aw bolo dan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya ni basigibaliya don aw ka waleya la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a daminɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ janfa walew olu caman olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ limanamɔgɔw ani aw baarakɛɲɔgɔnw janfaw ka ɲɛsin aw ma wa ko balilenw fo ka taa se sirabakan kasaraw ma aw janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na basigi ani ka dusu bila o de bɛ se ka aw dɛmɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ wasa ni jija min ni a b'a ɲinina garisɛgɛ o sira o datugulen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni y'a ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se k'aw jigi da o layidukanw tɛmɛni kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ka girin ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ farifagawalew olu tɛna se ka kɛ sababu ye ka aw ka garisɛgɛ sira lasa ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw wulilen don ka jɔ bi ni dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw tulo ma dalen don ka kibaruyaw de kɔnɔ sanga ani waati ni dɔgɔkun k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw tulo ma dalen don ka kibaruya minnu sɔrɔ a ka ca la k'a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o kibaruya ninnu na jigisigi kumaw caman bɛna fɔ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya o sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya o sinsinnen don nka layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la ko gɛlɛya bɛ olu la kosɛbɛ kosɛbɛ ni aw bɛ se k'aw jigi da olu kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ bele mɔgɔw ka wagati la n'o ye funteni kalo fɔlɔ ye isufu ka wagati an b'o la o b'a yira k'a fɔ ni wagati in kɔnɔna na mɔgɔw kan ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔw kan ka u dusu faga kosɛbɛ kosɛbɛ wa fɛn min bɛ tali kɛ tasuma kasaraw kan mɔgɔw kan ka u hakili to o la ni wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ mɔgɔw dusu bɛna bali ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni wagati ninnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka dusu bila ni wagati in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ani kunkɔrɔta lase an ma ani basigi a b'a yira k'a fɔ saraka min barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ o bɛ tali kɛ tasuma kami kan tasuma kami kuru 7 bɔ ka bɔ tasumaw cɛla ka hami d'a kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka se ka a faga ni gɛlɛya fagali ni nɔgɔya bɛ se ka don dɔgɔkun kɔnɔna na cogoya min na ka a bila ji la na tasuma in sala ka a charbon bɔ a la ka taa i ko a la ani balanzan kuru 3 n'o ye cɛw ta ye kuru 4 n'o ye musow ta ye ka bɔ k'i hami d'a kan ka koko 3 k'a la a tɛ fili yɔrɔ woloma a mana fili yɔrɔ o yɔrɔ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni kɛnɛ in kɔnɔna na an tɛ bɔ fiyewu n'an ma foli bila karamɔgɔ Mamadu Dawula an ka foli bɛ a ye dolo karamɔgɔ don ale bɛ Kucala ni wagati in na an ka foli b'a ye an b'a fɔ aw o la ko aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.